France te fait que bon Mali kono ka sura mais Mali on bla ñona te akenyelen bo de la tintin à l'heure actuelle. Donc il est prêt à tout pour que c'est code que pour assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu la famille, j'espère que vous êtes là et na vous êtes là dran fana be là basi foitana alhamdulillah. Voilà, donc bi on en a pour que information dogmani do de dama information ni bon ça porte sur le Mali. Donc ne la mira la nini awa ambeba kalama kafoko olona et Mali et France samba conseil de sécurité de l'ONU là. Et aya samba munyato aya samba conseil de sécurité de l'ONU là parce que tintin à l'heure actuelle et Mali gouvernement ou des gouvernements de transition ni Assimi Goïta be a diriger là. Donc u ye jatemina bi k'a fɔ ko Mali kɔnɔla la bi France bɛ yen pour ka jihadistes de dɛmɛ ani que Mali gouvernement espionné parce que ni ye jatemina récemment na u la base laban minnu ɲalo n'u attaquera par les djihadistes base ninnu fɛn o fɛn u la position exacte de sɔrɔ pour que se k'u attaquer jihadistes ninnu u la position exacte de sɔrɔ c'est à dire position mun ɲalo n'u y'o attaquer wulibali dɔn forcément u bɛ dégâts dɔ kɛ armée malienne na. Donc yo position nous le soro que soro kena ou attaquer mais malheureusement nak outunye Mali la fanga ou ya sous-estimé ka dan yoromi ou la attaque ya soro atamira ena o des Maliens sont sans là maintenant au konola la fana nak il paraît que attaque là-bas ni mun kera tasi donc il y avait 4 armées françaises mun ya la sur la base ni kono. Est-ce que tu vois et mun ala sur la toni djihadisme nous kono parce que après le combat djihadisme nous nyalo blessera et do samba nyame pour que tout frake Niger. Donc au frake li kono la ya sur 4 armées françaises de be mun nyalo olu ire mu laban ke boire ou sarade. Est-ce que tu vois donc au fara les nyonka donc ani Mali kono la à l'heure actuelle uni France hari troupe laban mun tun tora France la base laban mun tun tora Mali a bena bo namira fana uba karama ka foko Barkhane ni armée français ni union européenne fan kelen tun ya formé na be na pour que Mali dema bon presque 9 ans ken namira la uba kalama ka foko récemment ni na Assimi na la gouvernement ou la bo Mali kono la ça à dire avec comme you gain. Est-ce que tu vois donc au be digilem be français wala bi parce que tenteni jatemna France la foy de te Mali la munyalo bi avec que Mali espionné ou bien avec que désordre bla Mali la donc ni jatemna ana vidéo do kera que tamia sur les 49 soldats ivoiriens antunya foy anko ko 49 soldats ivoiriens ni mo wéré fanana mirayate ni francité parce que anya jatemna Afrique mera déstabiliser la tende amba foko France devait assurer déstabiliser France devait africain bla ñona France devait africain faga mais di jatemna France yere boloté sura kono munde boké parce que abe soro Afrique yere kono lala africain dewndo be munu ñalon lu ko tiafra fiuma mais tubabu tara kudam. Est-ce que tu vois parce que moi je peux pas comprendre comment peut-il se faire que mo finde nene be jili kelen ebe mo were la miramuna obena ke marfa dema ebena pour kende faka ayre ka jatemna to wadi ato yana ke fon fo France ma fula ambe fon fon yere de ma fula an jugu folo africain jugu folo ya africain yere de wala kuma ko ni ma fara mo e kiki jugu be faka ni mi hakilto ni tlara faka la ni nani siki ba soro ka foko balimati la parce que bi balima be faka fe donc ni la mira la Afrique an jugu folo ya Afrique de après France tentative mu be ke pour que c'est que Mali coincé à Kenya parce que yalo de harula embargo ni kono la na fara ku ke Mali maraye Mali bena force interne de la boyer la force interne mu yalo abena Afrique de l'Ouest jamana ubeda utara fuyo de famu embargo wuli ka bo Mali kam maintenant embargo wuli len ka bo Mali kam hari récemment embargo wula ça ne fait même pas 2 mois comme ça jurumu be tumbe Mali la embargo ni kono la kunu ko Mali juruni be sara foi tala tu. Tu vois, il est ballon qu'a fait là-bas, c'est exceptionnel. Donc, Tente Mali, la président de Mounialon, il est prêt à faire face, quelles que soient les circonstances. Donc, au Konola de la NAC, ni Kumaka nous commencera à yele nyonga. Comme il y a fait depuis les 49 soldats ivoiriens,
o kɔnɔna de la Barkhane représentant mun bɛ Mali la yen donc ale ye affirmation kɛ a la compte réseaux sociaux la k'a fɔ ko c'est-à-dire ivoirien fɛngɛ minnu tagara yen soldats minnu tagara yen ko ils ne sont pas venus c'est-à-dire de façon inaperçue c'est-à-dire u mɛna k'a fɔ ko maliyɛnw t'a kalama ko maliyɛnw b'a kalama ko c'est juste u bɛ fɛ que polémique de caya rek o de y'a to n'o tɛ u b'a kalama. Donc au kɔnɔla de la Assimi Goïta y'ale fana dégager que bon est-ce que tu vois il a 72 heures c'est-à-dire tile 3 de b'a bolo pour a kɛ Mali territoire bila an y'an to o kɔnɔ de la f'u ye armée français mun bɛ k'o kɛ bon mais à chaque fois n'u ye armée français n'u y'a dégager i bɛ jateminɛ au lieu que sagin français u tɛ taga yen u bɛ t'u déployer Afrique yɔrɔ wɛrɛ de la te yɔrɔ wɛrɛ mun don yɔrɔ minnu ɲalo ni Mali bɛ frontière lɛn dɛ mais ça veut dire quoi donc namira la Mali tagara o de f'u y'a lɔn sisan France bɛ fɛ k'u espionner dɛ. Est-ce que tu vois? Donc d'après où il y a mais France bou espionner quand et puis il donne des soutiens au groupe djihadiste. Donc olona ayo fengé nous de dossier nous de tanyo ku franyo quand et puis ko avec des preuves à l'appui. Yol de franyo quand qui est conseil de sécurité de l'ONU là pour que c'est que France porte plainte. Et à l'heure actuelle ambe mou mela dungere ou la kuma et fait mou be munu mala ni mi hakilto abe don binkono la de la. Donc à l'heure actuelle, donc Maliko il est prêt parce que c'est un pays souverain. Est-ce qu'il va? Donc France be muna keto ke avion ta kala jamana espionné ni France mais à Dabla il est prêt à répondre. Aba répondre nyade o de avion munu be espionné dike sans fait nous yamna ou bala jigi. Bala jigi nyade atako mu bala atterrir forcé mais que c'est de bala jigi duguma. Donc no dun kera o de korofele ils ont répondu à l'appel par France bulo nyinade. To no dun kera rek o guerre d'âme na lenye Mali ani France tché. Donc comme y'a fait à l'heure actuelle président de Mali la munyalon il a compris les enjeux et les stratégies à kekunde. Est-ce que tu vois? Donc à l'heure actuelle na le OK ani France be don en guerre. Te na dun ni France dona en guerre au corps mandala. Donc abe munde ke à l'heure actuelle abe témoin de nyini folo. Témoin nunu be soronya de o de fait le conseil de sécurité de l'ONU. Tente ay Mali ay France sambay. Une fois quoi ani France tagara donc duna be bo kalama donc tente amba kalama ale fana allié kuro bablo c'est des alliés de taille te ne jate muna allié ni ani France aboko mu deux blocs dedans c'est les soviétiques et comment dire c'est l'autre là et l'OTAN o de fana fait France ani Amérique la allié est-ce que tu vois donc au lieu de OTAN informé et soviétique nek et o de et Russie ani peut-être un peu les pays baltes ani fenge konola et todi Chine continent asiatique konola là-bas c'est des soviétiques donc ni jatemna ni dunya ni kan fla ma fele kande do munu nyalo depuis après la seconde guerre mondiale ou kena kebe anana guerre froide konola o betemira fo bi en fele heure munote ou kena kebe te bibi ne jatemna abuko mu Mali ni Russie bi olu kera ba kelen fa kelen de bi parce que hari olon anya jatemna hari olon anya de Russie la président Vladimir Poutine ako il est prêt à investir Mali là dans tous les domaines. Est-ce que tu vois? Ako bi tente Malien hajube coopération fena après lembe pour coup de mala ako dumuni ta ma fande do transport de do façon après atlara ko etc. donc etc. ni abese ke famu. Donc nous avons que 3 points de suspension. On va sur le fait de nous la tête fait donc armement ni fait 3 points de suspension nous avons que ça dans yoro armement be so kono ko yoro be so kono coopération yoro ni do yoro be so ke so kono donc o de kamala la bi ambase ka bi Mali il a un peu les conscience tranquille parce que bibi nani France dans la guerre la bi d'après la déclaration ni que Nations Unies là et nani France dans la guerre la bi il sera protégé. Donc au guerre ni ambe alaf dala dali de droit kanake. Notez le Mali sera protégé mais le monde sera déstabilisé parce qu'avec guerre des Mounialons c'est entre deux camps, deux blocs. Est-ce que tu vois Russie ni français donc avec comme c'est le camp soviétique et le camp capitaliste, c'est-à-dire l'OTAN. Est-ce que tu vois donc guerre n'embe code. No dun guerre ni nanta ansera que do kono do ko refle ko et on va frôler la 3e guerre mondiale. La 3e guerre mondiale ni mo nya fodori hakili beta duna banyoro de la o de fro ko ala ko jamfayana donc ni en grosso modo bi ni de bembi comment tu nya fayo nyami France na tiendo jamana kono atebo jamana kono ka sura me ko do ken donc bibi o de nige bala
faransi tɛ fɛ ka bɔ mali kɔnɔ k'a sɔrɔ an bɛ maliyɛnw bila ɲɔgɔn na te a kɛɲɛlen b'o de la tɛntɛn à l'heure actuelle donc il est prêt à tout pour que se k'o de kɛ pour ale bɛ se k'e to mali la ɲami de façon naturelle